tisa fangati karaba sarayele la aurela ne kamaurema halaka balo minu maujuguya kuka juguya to minu baukoniya aw bismillah lumière tv sanfɛ walasa ka kunnafoni jɛlen ka d'aw ma nin de y'an ka wulikajɔ su ani tile min bɛ se k'a to an b'aw kunnafoni Mali kɔnɔ Mali ko kan an ka wulikajɔ bɛnnen bɛ kunnafoni jɛlen ɲuman ka ɲini ka d'aw ma bamananw ko adamaden bi kɔnɔbara bi fa hakili ka fa kama kunnafoni sɔrɔ cogo ɲuman kama ka sɔrɔ a ma fɛn bila a da manifin bi diɲɛ kɔnɔ i ni kunnafoni ɲuman ka kan bɛɛ ka hakɛ dɔ o de la an ko bɛɛ ka wulikajɔ k'i ka hakɛ ɲini groupe lumière a bɛ aw ka hakɛ ɲini k'a lasew ma a lase cogo ɲuman na bi kunnafoni minnu farala ɲɔgɔn kan groupe lumière kɛ d'action fɛ k'a di an ma k'a lasew ma olu ye nin ye an b'a daminɛ ni titre fɔlɔ ye o de ye coopération renforcée Mali ani Burkina ni ɲɔgɔn cɛ k'a ko laban ni bande Gaza n'a fɔ a ma ko i n'a fɔ arabu jamana min bɛ min yɔrɔ la n'u b'a wele ko bande de Gaza ou bien bande de Gaza de donc gɛlɛya kɔni bɛ olu fana kan nin waati laban ninnu na maa ba 500 ani hakɛ o kɔni gɛlɛya de bɛ u da la nin waati na nin kunnafoni ba ninnu kɔfɛ dɔw bi faraka ka d'aw ma min bɛ se ka taa u bi kunnafoni jɛlen sɔrɔ an b'a daminɛ n'an ka fasoba Maliba ye a bɛ fɔ jamana fila min ma ko Mali ani Burkina Faso jamana fila minnu n'u u ka kɛcogo bɛɛ lajɛlen ye kelen u ka hakilinaw bɛɛ lajɛlen ye kelen wa ni jamana fila bɛɛ bɛ AES kɔnɔna na n'i y'a ta k'a lajɛ Mali kɔnɔ yan an ka premier ministre n'o ye général de division Abdoulaye Maiga ale kɔni ye kunbɛli kɛ ka ɲɛsin Burkina premier ministre man dɔw de tɔgɔ ye ko Rimtaba Jean Emmanuel a kɔni nana fasoba Maliba kɔnɔna na ulu fila ye ɲɔgɔn ta kunu ka yele an ka jamana ɲɛmaaba fɛ n'o de ye général d'armée Assimi Goïta ɲɔgɔn ye ba in kɔni kɛra kuluba u ye ɲɔgɔn ye hakilina falen kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ jateminɛw kɛra ni ɲɔgɔn cɛ bɛ se ka to sa yɛrɛ bɛ se ka bɔ gɛlɛyaw kɔnɔna na n'i y'a ta k'a lajɛ ni jamana fila in kɔni u tɛgɛ dilen don ɲɔgɔn ma capitaine Ibrahim Traoré ka yamaruya kɔnɔ ani général d'armée Assimi Goïta o ka yamaruya kɔnɔ bɛ se ka to wulikajɔ ni baaraw bɛ se ka to Burkinadenw ni Malidenw u bɛ se ka lafiya o bɛ se ka sigi cogo ɲuman na wa kɛlɛ jugu ka a kɛ ka ɲɛsin maa jugu ma n'o ye terroriste jugu ye minnu bɛ ka adamadenw ja papa k'u tɔɔrɔ k'u bali u ka sigi sigiyɔrɔ la population minnu bɛ Burkina Faso ani population min bɛ Mali la ni jamana ɲɛmaa n'u kɔni ka wulikajɔ n'u ka faamuyali de k'u lafiya wa a ɲininen don fana population fana fɛ u ka wulikajɔ kɛ ka u se ko n'u don ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka to u bɛ se ka kunnafoni ɲuman di nin finitigiw ninnu ma n'o ye Burkina finitigiw ani Mali finitigiw bɛ se ka to u bɛ se ka terrorisme kɛlɛ ka bɔ an da la n'an bɔra yen an bɛ taa motikaw fɛ yen nɔ n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ fɔ fɛn ma ko la maison de la justice olu kɔni u ye sɔrɔ kɛ ka ɲɛsin minɛn minnu kɛra sababu ye min bɛ se ka to u ka baaraw bɛ se ka kɛ a kɛcogo ɲuman na i n'a fɔ précisément motikaw fɛ yen nɔ nin justice in kɔni a dayɛlɛ i n'a fɔ kalo tɛmɛnenw na a bɛ fɔ précisément i n'a fɔ waati min ma ko le 19 juin dernier o de ye juin kalo tɛmɛnen ni justice in kɔni olu ka yɔrɔ dayɛlɛ o senfɛ kunu dɔrɔn n'a bɛ se k'a fɔ ko le 21 tout simplement encore yan wulikajɔ ni baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra jamana ɲɛmaaw fɛ min bɛ se k'a to justice bɛ se ka minɛn ɲɛnama sɔrɔ motikaw fɛ ka se ka jugement ɲuman kɛ ka ɲɛsin maa minnu bɛ ka juguya ni gɛlɛyaw ta ka ɲɛsin jamanadenw ma précisément Moti région ka denw ma n'i y'a ta k'a lajɛ ni justice so in kɔni n'o ye Moti justice so ale kɔni a ka nin sɔrɔli kama justice kalaw juge minnu bɛ yen nɔ ani minnu kan ka justice yɛrɛ a randi yen nɔ n'o de a fɔ a ma ko kiiri ka a lase cogo la u kɔni bɛɛ lajɛlen nisɔndiya la wa population ne Moti population olu yɛrɛ nisɔndiya ni ko in na ka jira k'a fɔ ko vraiment olu bɛ foli ni tanuni kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma surtout justice ɲɛmaaw min bɛ se ka to olu ka a fɔ waliɲuman dɔn ɲumanba min b'olu fana bolo ka ɲɛsin u ma sabula nin ye ko ye ko min ni olu kun sigilen bɛ n'a ye a mɛnna o m'a ye mais bi bi in na sa a ser'u ma u y'a ye wa u nisɔndiyara n'a ye
n'an bɔra yen hali sisan an bɛ to an ka jamana in kɔnɔ an bɛ taa sɔrɔ bunanko kan n'an taara yen an bɛ taa UEMOA n'a fɔra ko UEMOA o tɛ fɛn fila ye ko jamana minnu bɛ yen nɔ sa ko olu bɛ CFA dun olu b'u yɛrɛ sɔrɔ jamana i n'a fɔ jɛkuluba min kɔnɔ n'a fɔ a ma ko UEMOA ni jamana ninnu ye jamana 8 de ye n'i y'a ta k'a lajɛ an ka fasoba Mali ba ale kɔni kan ka ale ye ɲinini kɛ walasa ale ka se ka sɔrɔ dɔ kɛ ni jamana in ka ɲinini in kɔni ni ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra mercredi le 20 août 2025 ni kɔni y'a ta k'a lajɛ fasoba Mali ba kɔni ye sɔrɔ kɛ wari min ne a kun ye min ɲini hali n'a ma a bɛɛ sɔrɔ n'a bɛ fɔ a ma ko 20 miliyari olu kɔni y'o sɔrɔ wa a kɛra fɛn ye fɛn min ni jamana ɲɛmaaw y'a jateminɛ k'a ye k'a fɔ ko nin ko in kɔni a kan ka taa sira minnu fɛ olu y'a défini ka baaraw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan wa UEMOA ko in na a jirala k'a fɔ ko ni wulikajɔ ni baara ninnu kɔni bɛɛ bɛ ka kɛ 364 jours o tɛ san kelen wa wulikajɔ ni baara bɛɛ bɛ ka kɛ fana min bɛ se k'a to ɲinini min kɛlen filɛ nin a ka kɛ fɛn ye fɛn min ni a bɛ se ka lafiya lase jamanadenw ma wa wari nin a bɛ n'a don jamanadenw ka wulikajɔ n'u ka baara o sira fɛ min bɛ se k'a to lafiya u bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na u sigiyɔrɔ la n'i y'a ta k'a lajɛ ni baara ninnu bɛ kan ka kɛ san hakɛ min kɔnɔ sa o de ye san 3 fɔ ka taa bila san 5 la wa ninnu wari ninnu ye juru mun ni jamanadenw kan ka ɲini k'a sara à travers les autorités précisément jamana ɲɛmaaw surtout minnu ka baara ɲɛsinnen bɛ sɔrɔ bunako kan par exemple ministre de l'économie et des finances a n'a ka cɛdenw olu kɔni kan ka nin wulikajɔ ni baara ninnu u bɛ ka kɛ wari ni a bɛ na olu ka sira fɛ wa a bɛ tila ka sara olu fana ka sira fɛ mais wulikajɔ ni baaraw bɛɛ bɛ se ka kɛ se ka to ni obligation ninnu kɔni ka se ka tɛmɛ o sira ɲuman fɛ n'an bɔra yen hali sisan an bɛ to an ka jamana in kɔnɔ n'o ye fasoba Maliba ye a bɛ fɔ min ma ko général de division Abdoulaye Maiga o t'an ka premier ministre ya wa n'i y'a ta k'a lajɛ ale kɔni a ye fɛn dɔ lancer précisément a bɛ fɔ min ma ko brigade citoyen o kɔni kɛra CCB kɔnɔna na le 20 août 2025 san 2025 utukalo tile 20 Abdoulaye Maiga ka taa fara a bɛ fɔ fɛn min ma ko Remtaba Jean Emmanuel na ale de ye Burkina premier ministre ye ni kɔni y'a ta k'a lajɛ olu ye wulikajɔ ni baaraw kɔni ninnu dɔ ni jeune ninnu n'o ye jeune camanba jeune minnu bɔra Mali fan bɛɛ fɛ Mali région bɛɛ la Bamako district b'a la ka taa fara Kulukɔrɔ région précisément 4 cercle kan n'i y'a ta k'a lajɛ nin denmisɛnnin ninnu kɔni ye maa ye maa minnu bɛna baaraw kɛ baara minnu bɛ se ka to jamanadenw bɛ se ka lafiya u sigiyɔrɔ la a bɛ fɔ fɛn min ma ko dɛmɛ ani dɛmɛ ani hakilisigi ani formation ni bilasirali wɛrɛw fo ka taa fara yɔrɔ fura ni yɔrɔ jɛya ani ka taa bila fɛn caman na ninnu bɛɛ de bɛna kɛ ni brigade citoyen fɛ wa nin ye san filanan de donc u bɛ ka jateminɛw ni baaraw sigi sen bɛ se ka to u bɛ lakodɔn Mali kurukara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o de kama jamana marabaaw y'a ko ta ni tigɛ fila ye min bɛ se ka to baara in kɔni u b'a kɛ a kɛcogo ɲuman na lafiya a bɛ se ka sɔrɔ u yɔrɔ cogoya min na n'i y'a ta k'a lajɛ malidenw sigilen bɛ ka nin baara ninnu kɔnɔ a mɛnna sabula n'i ye jɛkulu ta k'a fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min yɛrɛ bɛ yen nɔ ko sara t'a la foyi t'a la i bɛ baara kɛ faso bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na faso bɛ se ka kɛnɛya cogo min na faso bɛ se ka i n'a fɔ sɔrɔ kɛ cogo min na faso bɛ se ka jɛya cogo min na faso bɛ se ka lafiya sɔrɔ a ka kow bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na cogo min na ni brigade citoyen kɔni kan ka se ka ta o baara u bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o de kama u kɔni ɲinini kɛlen don u fɛ denmisɛnninw ninnu ko k'u cɛsiri baara in ye volontaire baara i n'a fɔ a ka di n ye n b'a kɛ sara t'a la foyi t'a la mais a ka ca Ala fɛ n'i y'a kɛ a kɛcogo ɲuman na i n'a kunkɔrɔta ani a danbe a n'a a senkɔrɔta n'a fɛn caman ba sɔrɔ dɔn nataw la n'an bɔra yen an bɛ taa an ka karafe jamana dɔ la n'u b'a wele ko La Guinée Conakry fɛn dɔ kɔni kɛra n'o ye glissement de terre ye o tɛ fɛn wɛrɛ ye koyi dugukolo ka yɛrɛyɛrɛ kɔni k'o sɔrɔla sanji belebeleba dɔ fɛ min kɛra wa maa 15 olu kɔni bɔnna u ni na ka maaw dɔ bana n'a bɛ taa fo maa 10 fana na a kɔni kɛra yɔrɔ min na sa a bɛ fɔ o de ma ko Amana ale bɛ Conakry kɛrɛfɛ nin ye kunnafoni minnu ni an y'u sɔrɔ ka bɔ La Guinée fanfɛla la n'an bɔra an bɛ taa Maka kaw fɛ yan nɔ n'i y'a ta k'a lajɛ a fɔ ma ko la Ligue islamique mondiale kɔni n'o ye arabu ka ligi belebeleba dɔ ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko attaque minnu bɛ ka kɛ ka ɲɛsin maa minnu bɛ yen nɔ sa k'u bɛ ka dɛmɛ lase adamadenw ma minnu bɛ tɔɔrɔ kɔnɔ Sudan jamana kan ko jɛ tɛ ka n'a ye bi wa jɛ tɛ ka n'a ye sini wa ko maanifinw ka kisi u ka baara kɔnɔna na surtout minnu ye a bɛ fɔ min ma ko les humanitaires o tema o ye fila ye koyi
mawdo ma manu ka baara de ka dɛmɛ lase mani fu ma min bɛ se ka to olu bɛ se ka balo cogoya ɲuman min na hali n'a sɔrɔ gɛlɛya kɔni jamana o jamana bɛ ko kɛlɛ bɛ guerre bɛ i bɛ taa sɔrɔ o jamanadenw bɛ tɔɔrɔ kɔnɔ mais ni humanitaire ninnu de bɛ to ka taa a baara la min bɛ se ka to bɛ lafiya donc ligue islamique mondiale olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko jɛtigɛ nin ye ɲɔgɔnna ye tuguni k'o ka kɛ wa ko fɛɛrɛ bɛɛ ka sigi sen kan jamanaw bɛɛ ka fɛɛrɛ sigi sen min bɛ se ka to o bɛ se ka humanitaire kisi u ka nin baara kɔnɔna na n'an bɔra yen a bɛ fɔ fɛn min ma ko organisation des nations unies o tɛ diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen wa olu kɔni u y'a kɛrɛnkɛrɛn k'a jira k'a fɔ ko gazakaw kɔni ko gɛlɛya ni tɔɔrɔ b'u kan n'a fɔ ma ko bande de Gaza n'i y'a ta k'a lajɛ maa hakɛ bɛ yen maa hakɛ min bɛ taa fo maa 500,000 la ko olu kɔni bi tɔɔrɔ ni ɲani kɔnɔna na wa siran bɛ ka kɛ n'a sɔrɔ Congo tɛna ninnu faga donc Congo kana na o faga kama ONU kɔni bɛ ka ɲini diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen fɛ u k'u cɛsiri u k'u sɛbɛ don nin ko in ma gazakaw bɛ se ka dɛmɛ cogo ɲuman min na o k'o kɛ n'i y'a ta k'a lajɛ Gaza kɔni Israël bɛ ka intervention de kɛ yen nɔ wa Israël jɔn b'a kɔfɛ Amérique de b'a kɔfɛ mais ONU kɔni ka faamuyali la ka jɛgɛminɛ o de ye dɛmɛ ani dɛmɛ ka kɛ diɲɛ bɛɛ fɛ ka ɲɛsin gazakaw fɛ gazakaw ma min bɛ se ka to u bɛ kisi nin de ye kunnafoni min ni groupe Lumière y'o fara ɲɔgɔn kan o précisément rédaction k'o di Amadou Sala Touré ma ko k'a lase ma ni kumaw fɔra kuma minnu jɛngɛnna ko la siga t'a la o ye Amadou Sala Touré ka bamanankan faamuyali bɛla ye bamananw ko hali maa min ti misiw min yɔrɔ la a b'a dɔn k'a fɔ ko a fɔ ma ko jirifilɛ ou bien a bɛ se k'a fɔ yɛrɛ ko gɔnbilen ko o tɛ sɔrɔ yen n'i y'a ta k'a lajɛ maanifin kunnafoni ye diyagoya di an kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka hakɛ dɔn donc an k'a ɲini an ka kunnafoni surtout a ɲuman fɛ an ka n'a kɔlɔn ɲini groupe Lumière b'o baara ni wulikajɔ la maa minnu tigɛ bɛ kamera la o de ye a bɛ fɔ cɛba min ma ko Mahamadu Bari ni ale ye kalanden ka i n'a fɔ groupe Lumière kɔnɔna na Djifu Touré ale sigilen b'a kɛrɛfɛ min se ka to baara min ye Cɛdo Dawu ko ninnu bɛɛ lajɛlen contrôler bɛ ale fɛ Dedo Sangare an b'a fɔ ale rédacteur en chef ale bɛ jateminɛ kɛ fɛnw bɛɛ lajɛlen la ka groupe Lumière cɛdenw bɛɛ lajɛlen fɔ Amadou Sala Touré ale ye kunnafoniw fara ɲɔgɔn kan bamanankan na k'o lase anw ma a y'a ka mɛn n'Ala sɔnn'a ma tɛnɛ nata sabula sini ye sibiri ye je pense que kunnafoni a bɛ taa ma cogoya wɛrɛ la mais a journal lama ka kɛ aw ye n'Ala sɔnna ma ɲɔgɔn sɔrɔ a lundi a y'a kan bɛn. Salam alaikum, c'est moi princesse Seyda Maba, toujours la fierté de l'AES. Bamako cɛ ani muso denmisɛn groupe Lumière TV aw de y'a da ye a ɲɛmɔgɔba o ye tonton Amadou Sala Touré. Maliden yo an ka bɛn kelen ma an k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'an faso Mali bɔ nɔgɔ la. Kɔrɔya ye hakili ye kɔrɔya man ka kɛ jawili ye kɔrɔya mana kɛ jawili ye denmisɛnnin hakili ma ne b'o laji. An jigi b'an fa minnu kan ni olu kɛra faso cibaga ye tun o b'anw siran anw denmisɛnw jigi bi tiɲɛ komi ti kɛ komi ti fɔ komi ti ye tiɲɛ kɔnɔ anw bi ko bɛɛ danni ye bi anw ka Maliba in kɔnɔ. Europe Malien Lumière TV maaw kun kan bɔra tuguni ala n'i ko information yɛrɛ i ko Lumière TV n'i ko farikolo ɲɛnajɛ o kunnafoni i ko Lumière TV n'i ko ko dumanw jamana kunkan ko ba fɛn bɛ kɛ dugu in kɔnɔ n'i bɛ fɛ ko. balimakɛw n balimamuso électronique de jɔyɔrɔ bɛ aw la o banna pewu walima sokɔnɔminɛnw misiri kɔnɔminɛnw studio minɛnw salle de conférence minɛnw fo ka taa se bafuluminɛnw ma mɔgɔ kelen pe sɔrɔ yɔrɔ kelen pe. Hatɛ Fune Dumasi Cheikh Mamutu Traoré yele électronique a filɛ nin n'i bɔra Membo sirafara la k'i bi yɛlɛ ka taa centre Mable fan fɛ yanni ka fara juste i bi i côté gauche lajɛ yele électronique Cheikh Mamutu Traoré i b'a sɔrɔ yen nɔ i mɔgɔ mana se minɛn o minɛn ma a minɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yen i n'a fɔ baffle guitare lampadaire chaise micro piano b'o la batterie ampli microphone fo ka taa se lumière ma maa o maa bɛ yen k'i b'a fɛ ka galon bɔnda o tuma na sa boli biribiri i ka taa se yele électronique Cheikh Mamutu Traoré ka yɔrɔ la. n'i ye ɲɔgɔnmɛ bila cɛncɛnkulu sanfɛ tɛgɛ t'a yira suguni dɛ. o ye cɛ Fune Dumasi o tuma na sa an bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ an ka Mamutu Traoré ka yɔrɔ sɛgɛrɛ yele électronique. hatɛ. aw ma ye Lumière TV ma ko ti sa fanga ti kɛrɛba sara yelela aw de la ne kamaw de ma ala k'aw balo minnu m'aw juguya k'u ka juguya to minnu b'aw kɔniya